Waouh. Oh, appelez ça. Ça va? Ça va, Donnie. Tu as bien dormi? Très bien, en pensant à toi. N'est-ce pas? Oui, j'espère que ils sont là. Dumo ba. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Ake don ye ba. Bara ite ni sɔrɔ kuma bɛ. Yɛrɛ ma kuma ba ko n ta sɔrɔ kuma bɛn bi ni b'a kɛ fɛnɛ b'a kɛ dɔɔni de kɛ e bɛ kɛ k'i t'a dɔn k'i bolo kɔgɔlen don ne sen ma ne sen tɛ bɛrɛ ye koyi. N'o kari dɛ. I b'a tiɲɛ dɛ. Anya. E ni mɔgɔ tɛ mɛ diya la. Dilla. Ne ka baara yɔrɔ ta heure sera mais k'an sigi ka plaisir ne fana k'i ye ko kuma caya. I ko ka di ne fana ye de koyi sinon ni ko man ne b'i to i ka taa dɛ ka di ne ye de. K'a to olu dɔrɔn. Ayi. Sisan i bɛna taa baarayɔrɔ la i bɛ jigin heure jumɛn bi fɔlɔ? Baraji. Baraji heure. Sɔgɔsɔgɔ ko in kɛra baara ye bi dɛ. Ne bɛ san fiɲɛ ci min bɛ san. Sɔgɔsɔgɔ in bɛ bɛri la. I bɛ jigin heure jumɛn? Baraji heure n'Ala sɔnna 16h 17h o bɛ sɔrɔ yen. Ne ka ci e dun tɛ ka kuma o la dɛ. Ci dɔ tun bɛ yan. N b'a fɔ ne bɛ fɛ ka taa so ka taa tile 2 kɛ mama kɛrɛfɛ. Ji b'a la ka so taga la. I bɛ se ka taa ka so don o don i jɛ i bɛ se ka taa so. Mais fɛn min ye ka taa si yen de o kuma t'a la. Mais papa, mama man kɛnɛ de sa. N bɛ fɛ ka taa a dɛmɛ a ka entretien ni fɛn misɛnninw na dɔrɔn. O bɛ se ka kɛ n y'o de f'i ye n ko i bɛ se ka taa tile aw ka so mais i tɛ se ka taa si dɛ. O ma mun de kɛra 4 jours. N ko yan ye ka foyer de. Yan y'i ka so de a bɛ ɲinɛ o de kɔ quoi c'est à dire aw yɛrɛ bolo dɔrɔn ni aw furula aw ka dukɔnɔ kow ni fɛnw aw tɛ se ka aw yɛrɛ débarrasser ka bɔ la ni fɛn min ka d'a ye dɔrɔn a bɛ t'o kɛ quoi or ni furula ka na i cɛla la o fana ye ka so de. I bɛ se ka taa ka so i b'a lajɛ c'est pas un problème i bɛ taa i b'a assister a man kɛnɛ i bɛ taa i sigi a kɔrɔ waati min b'i diya mais ka ci ye o de kuma t'a la dugu ni dugu tɛ ko an bɛɛ bɛ Bamakɔ yan. E bɛ taa tile 4 kelen cogo di et puis n bɛ k'o kuma fɛ i bɛ ka insister. C'est vrai. N'a fɔra ko Arama taara ne de bɛ yan e fana b'a fɛ ka taa o tile 4 a bɛ fɛ ka ne cɛ ka na yan. Suma i tɛ kɛ cɛgana a tɛ suma. N'aw taar'o la e ko cɛgana yɛrɛ tɛna fisa ni ne ye n'a fɔra ko cɛ muso filatigi a muso fila bɛɛ taara cɛgana ma fisa ni ye. O b'i jogo fɛnɛ la dɛ e muso ma taga e jogo de la e min ye muso kiriya. Ni mɔgɔ tɛ mɛn baro la. K'i b'a fɔ ko cɛgana ka fisa ni e ye muso fila tun b'e bolo e tun b'i ja hɛrɛ la e y'i muso kelen i muso ni cinin dusukasi kɛ k'o fagaya o kirina o taara i n'i jɔ ne da la ko e b'o kuma caya ni ne kuma n da fara n yɛrɛ kan sababu ka bɔ dabiri da la t'o dabiri ne da la yan nɔ i bɛ dɔ kɛ muso bilen tigɛ i na fɔlɔ dɛ. Voilà. Non, Simbo, ni yana koy. Zinta. Ala sɔnna na ma tɛ ci. Fɔlɔ ta tiɲɛna. Zinta tɛ ka tiɲɛ tuguni. Umar nu donna ni parfum in na. Ala sɔnna ma a bɛ kɛ ni kelen ta ye. Jɔ, n b'a sigi yɔrɔ fiyɛ ka ɲɛ. Fatima fɔ ko cɛ ko fa de b'ale la. Ale ni Mariam bala Aisha. Umar bɛ kɛ ne kelen ta de ye. Ala sɔnna ma. Fiyɛ. Voilà. N'a nu donna nin na. A mana sigi a b'a fɔ Aisha, a mana jɔ a b'a fɔ Aisha, a mana da a b'a fɔ Aisha. Nin ka di ne ye sa. Jɔ, an teliya ka bɔ yan'a ka na. Voilà.
Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien. Aïcha. Oui, patron. Aïcha. Oui, patron. Oui. Oh. Hadi minute. Madame. Très joli. Merci, mon chéri. Oh. Non, mais le gars, il est glad. Il connaît pas de gars. Wallahi. Yoro. Non. Hein? Non. Wow. C'est-à-dire, ni quoi. Avec qui il va faut bien tout le monde à la vie. Ni quoi de kenna. C'est-à-dire, bien tout le monde à la vie. Il fait quoi de tout le monde. Ni bien tout le monde. C'est-à-dire, quoi de le faire. Hein? C'est dire trop. Wallahi. Moi, la mine est c'est-à-dire, il n'est pas très fort. Mine est comme ça, mine est peu. Kafoko, musore mloso. Tellement qu'il gagne. Bien, ni soja, bien, clé jamboulou. Mais il est bien greffé. Je suis à l'aise. À l'aise. Non, quand on a ça, on a bien fait, voilà. Mon chéri. Bede kelen koy. Wow. Oh, appelez ça. Ça va? Ça va, Donnie. Tu as bien dormi? Très bien, en pensant à toi. N'est-ce pas? Oui, j'espère que il sera là. Eh, Oui, demande pas. ah bon? Tu sais, il y a quelqu'un qui. C'est-à-dire, dimanche, nata. C'est-à-dire, je suis en train de quoi? Eh, bébé, déjà. Oui. Au macho. Il y a fait, on est quelqu'un quoi. Mais comme il court, c'est un fouille, mais que flot, bon. On n'a pas le choix. On va attendre. Mais quoi, il me dit, c'est pas là. C'est pas là. Non, vraiment. Il veut du coup son père. Pour que tu aies une femme à peu préparer nous, n'est-ce pas? Mais il a après l'endo. Yoro. On est pour balayer. Troisième femme. Non, il carine trop, voilà. Il carine trop. C'est réciproque. Ah oui. Ah bon? C'est très réciproque. Non, on est qu'à dire quoi? Eh, Non, mais me fais cafongame. je t'aime, mon amour. Oh, non, baby. Tu es mon jour. Tu es ma nuit. Tu es mon soir. Ok. Ah oui. Non, les filles. C'est-à-dire, elle laisse les grèves, mais c'est là, quoi. Yoro. Bébé. Il va Pour donc. voir mon rêve éveillé. Ouais. Il va donc. Niga baraka chabide. Ah bon? Et Ouais, c'est Barachamabi, ouais. Et de ce nous, ou la peine, nous, il y a nous, voilà. Nous beaucoup saisir et donc là. I met la saisie là. Aïe, n'avait fait Morgan Nunga, papier nous. Ah oh, Ubana. Ou classe là. Ah oh. On a nous signé pour qu'il y ait un blague. Problème fouille dans mon cœur. Mais mon amour, j'ai une question à te poser. Une question une béganée, c'est un cause. Est-ce que fin de la catégorie ni Mariam Tché? Madame. Eh, fatiga Mariam ke fatite muso. Parce que abika ni tolnya tala abika yela kanini ni baban ko be. Abika ni la maluya odongo tafle. Hein? Tiens, qu'on a quoi? Ni mon quoi, vous n'êtes tiens, qu'on a Madame Indo. Ah, ben, à l'étranger. Ça donne pas bon quoi. Eh non. Je vais n'en avoir pas. Ah. C'est bon, donc, quoi, moni. Jarni be mutamana kungo moni be banka norom kola deni be deni c'est-à-dire nige boni trop wallahi Bébé ma fen nige bolo dien ko ça n'était sera nya gen nya la mula ni fente ma min kala quoi mais daru min lo mais ka kata kepu mi ga gele o e ko siglisina ne be woro bo
be woro botron c'est-à-dire mana mini joko ko abi iboada ba reso wola ala jabta boge pala wono wallahi ala ben ala ni krati déjà que et puis quoi y manam ko fo na journée ci tellement que deni ko boni ha atu ala kale wallahi il y a femme dans mon cœur il me dit des gens comme déjà que ego ko fema délicate mais ena che mais moi me commande femme ça te mino che voilà ni kan ga muke moto atoma attendez t'as fait une innovation t'as fait les gars comme vous aïe on va gérer ça entre femmes on est terrier déjà avant ne ka ko na la terrier pendant monje mais na mi fie mais mi gelema ni be na me fait na so kan di nga furu kan di t'as fait une nga fouille oui bien fait fouille d'accord toi ka sera tourner à d'accord je cherche ma chérie me me la place là à peine avant que ma la place là je suis fière de toi mon amour Kadinyo ko jugo ngobul katamba ngabara toke voilà c'est la baraque on a ça ouais Yerinda Kennedy, wallahi. Abena Kennedy. Je me commence très bien. Ah, Van, ça va? Don. Regarde, on a un fait. Antle. dawana Goro. mam sen fe Bite to bili dia. o kuma mundu ma to liga Ay bi woni. ni siga fo tasuma shara tina ko fe don kan mewe O mai burana ka ko kubna kle fe biya. fana kuma sube Inni to bili. o kuma ne ma to liga Ay na fama na de. Mini bi to liga Ka daga ke kuraya. Kum so gana betani ga restaurant tui. kin taga chite o klen na de o la de to fe Tal ni ko gana na mi sugoro kala ga du. Ma mi to bili. parla de zoli en fama sa Doni. depuis o don sogoma ni sola do nga fo bi ne fama ni ma appel doron Ala kama sa. I muso gana e cheti bolo ya te buranti bolo ya. I te tabone la feni. Yara tita ere. e be fara ni njo ko kuma yo Chegana muso gana ya. to de bala ko chebe bolo go to de be taina no chebe bolo Ntola re. no ma na ko no Ntola ife ya me ya. o fa digire la aga jugo Digira na le adabla le. kan mewe ni vela dmemi Ni ma fa Omar ma woni be fe ka taka kle fla yesu. O ma ngene. Na sami ya le morte ka so. Ngam Ngam la desa. in ala che mo mangene Ala kama sa. in ala che Amangene mina taka bosu. iti shi kola ni kola munu ba ngam so kunen ma kuma na go fo ite mamala wallahi fo ite ala fo de be fe ka bol Ala kama sa. Ere taro ku ime chuga na si samaram. Arama taram fenem tani lafiya o kuma. sani isi chenga arama tara ebeta fade yo fuar die arama ne soro ya arama tara yo baneni ebta muna titi ni na hineo Ala kama to. Ibe yere ma wasodi. Umur bin kokuram na bi lafiya foshi tene fati. Bile de benda sogoro ni tsunogo. Ni ne fene mata ka ke kata ni lafiya iyara ni mana apta so ni sarafu ite sa wallahi kasa esa ni kuma te te solution ala o isa kuma te mena mena ngamso isa kuma ko ta o te mena ni umar ko inte ibe san keleni na ya tita oroshi no mani be satoro la toro tere akadi yere o aha ida ma fone umar kade ya kebe to mo fe fo sa e mo fone ya ida woni nyene ne be nyine ga kuma ko de ya ni sengena sisa na singa madam nere ngamso ibe san na ya
Bon ne tɛ solution na o tiɲɛ don a ka di ne ye dɛ wallahi tagali man di ne ye mais ne tɛ solution de la Umaru la san joli joli an bɛ nin ko kelen in na ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ ne yɛrɛ bolo n ko au moins sisan Arama taara a bɛna na hakili sɔrɔ mais halisa dɔ bɛ ka fara Umaru ka kow kan. O de kosɔn e bɛ taa ka ne bila soli ka wuli la n tɛ da ni 1 heure ni 3 heures tɛ ne de bɛ mobili ta yan ka voyager dugu ni dugu ka taa n ka cɛ fɛ yen o bɛ fura kɛ e bɛ n'i jɔ ne ma sisan ko e bɛ taa ne ye den ka taa taga. Yɔrɔ in ko i bɛ taa ni yɔrɔ. E tɛ taa ko i ka muso i bɛ to nin na de i bɛ sa Umaru kun wallahi i bɛ sa Umaru kun. Ko nege foyi tɛ ne na. Ko nege tɛ la e fɛ an ka jumɛn kɛ sisan. A nege tɛ n na kɛ n bɛ taa n yɛrɛ lafiya ne tɛ solution na o Mariam. Solution min bolo n kɔnɔ an ka cɛ wele parce que o don ne y'a wele ne m'a sɔrɔ n t'a dɔn min kɔni tun b'a la mais n bɛna wele k'a lajɛ. Mariam fɛn min ka ɲi daga kɔnɔ. I ka nege tɛ ne na o tɛ i bɛ taa o. Ni n tɛ taa i bɛ ni sɛ in jan n bɛ t'o kɛ daga kɔnɔ. Nin appel tɛ ka don dɛ a bɛ ka sonner fo répondeur o hɛrɛ. I ka segin a kan. Fo ne ja bɛ ka tigɛ ne ma deli k'a wele k'a jɛ o. A ye essayer kɛ k'a sɔrɔ a occupé ni mɔgɔ wɛrɛw ka ci fana la. I ka essayer. Ala. Allo ça va somɔgɔw. Ahan. Han. Mariam mun kɛra Mariam K'an ka cɛkɔrɔba banna de. o y'a bannen o ye ne ka tagali Ala y'a latigɛ ayi O ye kuma ye. ayi Ala yɛrɛ kitira nin tagali ko in na an bɛna taa jigi sɛmɛ min na n'o sara ka ban o kɔrɔ tɛ ko o y'an bɛɛ ta e ni ne ta tiɲɛni yɛrɛ ye fɔlɔ nin tagali i juru taga kelen ɲini ne bɛ nin kɛ Nin tɛ kɛ yan. mais cɛkɔrɔba sara solution jumɛn b'a la Dugawu kɛ fɔlɔ Ala ka hinɛ a la. Ala bɛ hinɛ a la o Dugawu k'o la fɔlɔ. Ala ka hinɛ anw yɛrɛ fɛnɛ la yan kɛ A banna ne yɛrɛ dabalini bɛɛ banna sa o. O tɛ ɲuman ye dɛ. Mariam Ala de ye ne latigɛ tan ne a to ne ka taa tile 2 kɛ so ka taa n yɛrɛ lafiya o kɔnɔna na an bɛ solution sɔrɔ ni tɛ solution na bilen o min y'an jiginni kelen o sara Ala bɛ hinɛ o la Ala ka hinɛ an yɛrɛ fɛnɛ na kɛ a ka bɔda don a ma sinon ça va pas o. N'ale sara dɔ in bɛ yen min Arama kɔnɔ fɔlɔ tiɲɛ hakili b'o la han. Mariam an ka taga yen. Mariam ne yɛrɛ bolo kɛ an ka nin ko in ka ɲi tan. Ka jumɛn ka ɲi tan fɛn ma daminɛ yɛrɛ a ma kɛ kun fɔlɔ ko ka to ten. Jumɛn ma kɛ kun fɛn kɛra fa bɛ ka bɔ. Bila a tɛ bɔn na a bɛ digi digi de. Ne ta in tɛ digi digi. An bɛ yan cɛ. I fini bɛ ne to. Umaru tɛ yan e bɛ sa Umaru fɛ yan an bɛ su don Umaru ka du kɔnɔ tɛ taa yɔrɔ si. Wallahi tɛ taa e tɛ dumuni kɛ yan. N t'a dun bilen. Munna. N to yen n tɛ ka foyi dun. An y'o bɛɛ kɛ n ka muso i bɛ to Umaru fɛ yen koyi i bɛ to yen. Ne yɛrɛ ma tila ka n ka cɛ wele sisan nɔ. O cogo la Fati. I da bɔ na. Fati. N to yen. Bilahi i bɛ to yen i dan n'o de ma. Mɔgɔ tɔɔrɔ la yɛrɛ. Est-ce que Fati kunkolo ka kɛnɛ Fati bɛ fɛ ka mun kɛ ne Mariam na diɲɛ kɔnɔ a ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ Umaru ko in tɛ yan an bɛ to a la de ne yɛrɛ daga bɛna sisi yɛrɛ o bɛ jɔ ne o position na yen fɔlɔ. Katrel halisa Umaru ma se yan. Je vais yɔrɔ fajiri seli fɔlɔ.
Nchi. Non. Non, c'est ça. Mais ama jigi jona. Non, baraka. Ni baraka kelen dɔ la baraka la. Nda. Tu vois? Tu vas sonner à lui. Nchi no wala, la kan selli. Fajiri wala la. Li? Fajiri. Fajiri ça. Ichi ko gida. Kanko. Ça va? Oui, ça va, Johnny ya bomia ndon da metla la daraga wala ba. Comme du kuma jadon. Daraga. Du ku jaraga. Basta. Isu no garagani. Mais pourquoi? Eko. Makambe. Lateral. Oui, du tigi de mon mère. Ah oui, mais ici, il y a un petit ici, Becky. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛralen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya